sɔgɔlen bɛ Mifa Production ani Ondu TV la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye trajectoire ye. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'o de fɔ aw ye. Trajectoire ale ye jɛmukan ye min ɲɛsinnen bɛ an ka sifinnakaw ma minnu ye kɛnyɛrɛ ye cakɛda baarakɛlaw ye. O hukumu kɔnɔna la bi an wulila ka se Pichichi Media la. Ani ale DG n'o ye directeur général ye ani ale bɛna kuma. A bɛna da don a yɛrɛ ka baaraw la ani ka a yɛrɛ ɲɛfɔ ani an filɛbagaw ye sabu bamananw ka kuma don mɔgɔninfin i bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da. An bɛna kuma barani tɛnko a la nin wagati in na. N balimakɛ i ni ɲɔgɔn tuma. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Alhamdulila. I bɛ se ka i tɔgɔ ni i jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye ani i yɛrɛ ye jɔn ye? I bɛ bɔ min? I ye kalan sugu jumɛn de kɛ? Ayiwa an bɛ lajɛbagaw ni filɛbagaw an b'a bɛɛ fo minnu tulo b'an na ani minnu ɲɛ bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ne ye Umar Tangara ye ni bɛɛ bɛ n dɔn ni tɔgɔ min o de ye Pichichi ye. Donc n ye école kalan kɛ nka yan'o cɛ n ye madarasa kalan kɛ ka sɔrɔ ka na école kalan kɛ donc bi n filɛ Pichichi Media kɔnɔ. Ah, ok. N balimakɛ Umar an bɛ se k'a dɔn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min i ko i ye école kalan kɛ. École kalan in kɔnɔna la i ye kalan jumɛn ni kalan jumɛn de kɛ? Ok. Donc an ye bac tɛmɛnen kɔfɛ donc an y'an ɲɛsin école de journalisme ma. An ye o baaraw kɛ. O fana kɔfɛ an ye formation caman kɛ communication domaine kɔnɔna na. Donc o hukumu kɔnɔna na hali bi an b'o cogoya la. Ok. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min i ko i ye journalisme kɛ nka mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ kalan dɔ kɛ nka u tɛ u ɲɛsin o baara ma nka e ye hakilina sɔrɔ cogo di ka Pichichi Media in yɛrɛ ka a dayɛlɛ fo ka taa se ka nafa lase i ɲɔgɔnna wɛrɛw fana ma? Ok. Pichichi Media dayɛlɛnna ka sɔrɔ kalan yɛrɛ domaine tɛ fɔlɔ. Pichichi Media dayɛlɛnni a histoire yɛlɛkoba b'a kɔnɔ. O yɛlɛkoba dɔ b'a kɔnɔ. O ye jumɛn ye don dɔ ne sigilen tora o y'a sɔrɔ yanni n ka Pichichi Media dayɛlɛ n ye feerekɛ kiosque dɔ dayɛlɛ parce que kalanw bannen o b'a dɔn Mali y'o jamana de ye i tɛ baara sɔrɔ i tɛ baara sɔrɔ i bɛ t'i ka dossier déposer ne ye min don dossier déposer la n t'a da dɔn i b'a kɛ tu dɔɔni n ye min don dossier déposer la n t'a da dɔn quoi donc ne nana ye est ce que kɛnyɛrɛ ye tɛna fusaya ni jamana ko baara ye wa ne taara kiosque dɔ ɲini Dawudabugu sugu kɔnɔ n bɛ son envoyé de tun kɛ ani an bɛ code bɔ téléphone na ani an bɛ CD feere an bɛ accessoire téléphonique feere de là maintenant muso dɔ de nana don dɔ la o y'a sɔrɔ téléphone bitɔnniman de ka ca mais Android ninnu sangaba ma wuli muso in nana ni téléphone dɔ de Tecno de tun don a wagati a tun bɛ fɔ a ma ko C8 ale nana n'o ye a cɛ y'a bila ka bɔ Espagne ka na d'a ma muso in nana ko n k'a code bɔ ne ye téléphone minɛ n k'a ka taa Chine a bɛ na minɛ ne ye code bɔ téléphone na donc muso nana don min na k'a bɛ téléphone récupérer ne ye téléphone jɔ a la n ko ne ba n ko jɔn de ye ne téléphone d'i ma n bɛ k'a filmer quoi a ko ne cɛ n'i cɛ bɛ min k'a bɛ bɔ Espagne n k'o de ye téléphone in d'i ma ko awɔ n ko e bɛna mun k'a la k'a appel kɛ ne ko n y'a tigɛ k'o video enregistré ka taa n ka ordinateur kɔnɔ k'o lajɛ ne bɛ ka question poser a bɛ k'a jaabi n bɛ k'a poser a bɛ k'a jaabi n ko ni muso in tɛ ko kunna mais n ko est ce que ni ne ye nin kɛ artiste dɔ la n ko est ce que n ko nafa dɔ tɛna k'o la n ko muso ma n ko taa n ko wula fɛ i bɛna téléphone minɛ n'a bɛnn'a kan n ye Milmo wele n ko bon n ko n ye baara dɔ daminɛ quoi n'o de ye ka taa artiste ɲininka n ko n bɛ fɛ a ka daminɛ e la Milmo ko non ko on est ensemble n wulila ka taa n ye caméra di Milmo yɛrɛ dɔgɔnin dɔ ma Siaga donc ale ye caméra téléphone minɛ k'an filmer Milmo ko structure tɔgɔ tun tɛ structure la alors que ne ye Pichichi ye ne ye kun jan sanfɛ n ko Pichichi Media tɔgɔ nacogo bɛɛ filɛ yen Media dar'a kan parce que Milmo ye ne ɲininka ko structure tɔgɔ dun t'a la téléphone de an ye téléphone sɔrɔ an bɛna an ja gɛlɛn an bɛ ko dɔ kɛ n ko ok n ko structure ye Pichichi Media ye a tɔgɔ nana créer o cogo la là maintenant n nana amélioration dɔ kɛ tɔgɔ la k'a kɛ Pichichi Media Center donc tɔgɔ in nana ten donc Milmo ka o video in a bilalen
mɔgɔ in wele ka encourager vraiment nin ka ɲi an bɛ kɔfɛ an bɛ fɛ k'an ka artistes kunnafoni dɔn an bɛ fɛ ka jamana kow ɲɛdɔn to ka nin kɛ quoi donc est-ce que sisan il n'est pas temps n ye kalan min kɛ n k'o métier exercer wa n sɔrɔla ka don domaine kɔnɔna na n bɛ taa artistes fɛ yen n bɛ taa politiciens fɛ yen n yɛrɛ bɛ bɔ sisan ka n ka fɛnw kɛ ni n yɛrɛ ye mais o bɛɛ y'a sɔrɔ yɔrɔ ti n bolo n bɛ Dawuda Busuku kɔnɔ. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la. Balimakɛ Umaru, i bɛ baara in kɔnɔ i yɛrɛ hakilina la ɲinan san joli? Ne bɛ domaine kɔnɔna na bi an bɛ wagati min na ko sisan depuis n ye histoire min f'i ye olu bɛnna 2009-2010 kɔnɔna ma o bɛnna o ma mais ka diplôme sɔrɔ i n'a fɔ ka tila a kalan na pewu o bɛnna fɛn min ye 2016 kɔnɔna n ka kalan banna o de kɔnɔna na 2016 n'o tɛ an y'a daminɛ depuis 2009-2010. Tiɲɛ yɛrɛ la i ye baara kɛ nka an bɛ to k'a ye kuma caman bɔlɔlɔw sanfɛla la i bɛ bɔ i bɛ vidéo kɛ i bɛ mɔgɔ caman i bɛ u défense ta ni o ye i n'a fɔ ni bin kɛra mɔgɔ dɔ kan sisan i bɛ kuma o kan yala o e n'olu mɔgɔ ninnu aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di yala u bɛ wele de k'a fɔ k'i ka bɔ k'a kɛ wa tari i b'a a ko bɛ kɛ cogoya jumɛn na? Vidéo ko la ne bɛ bɔ k'o min kɛ hali ni mɔgɔ kelen ne wele k'a fɔ ko dɔ bɛ ka nin fɔ ma bɔ i ka kuma o kuma kelen ne y'o kuma haramiya n t'o kɛ parce que mɔgɔ min tɔɲɔnnen don bɛɛ ɲɛ b'o la ne mana jateminɛ an faw denmisɛnninw de tun bɛ ka bɔ wagati la an ka cɛkɔrɔbaw karamɔgɔbaw k'a ta Mamudu Diko o tun ye Haut Conseil Islamique président ya wagati Sherif Usman Madani Hayidara Shola Bayaw ka taa se Mali karamɔgɔ Buyew ka taa se ninnu ma u tun bɛ bɔ ka u faw nɛni k'u baw nɛni maa si tɛ ka kuma ne nan'a ye ninnu bɛ ka kuma min fɔ sen fila de b'u la kunkolo 100 t'u la quoi u bɛ ka se k'a bɔ k'a fɔ jama de bɛ k'a lamɛn mais ni mɔgɔ fana ma bɔ min fana bɛ se ka bɔ ka défendre kɛ mɔgɔw k'o fana lamɛn n ko nin ko in tɛ dan sira la quoi donc ne nana bɔ Mamudu Diko o y'a sɔrɔ u ye boli dɔ de bila a kɛrɛfɛ k'a taara bolitigi dɔw fɛ yen ka taa ATT ka baara dɔ kɛ ne ka vidéo fɔlɔfɔlɔ bɛnna Mamudu Diko de ma ne bɔra k'o vidéo éclairci Shola Baya u nana a tɛgɛ da muso fila kan na k'a publier u bɛ lebu ɲini na ne nana vidéo filanan kɛ diinɛ ko la o sira kan Hayidara ta nana kɛ tamani sira dilanni ani yanni olu cɛ an tɛ maa tɔgɔ fɔ videomaniw bɔra ka a nɛni caman k'a kan an y'olu fɛngɛ mais o ni mɔgɔ min tɔɲɔna n'i bɛ ka bɔ kɔ o ka kɛlɛ kɛ olu tɛ kelen ye n hakili b'a la muso dɔ tun bɛ yen Kucala doyen chef muso o y'a publier Mali journal bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a ye jikalaman bɔn a cɛ kan ko cɛ fatura quoi Kucala doyen chef muso a sigilen bɛ Banankabugu la image min bɛ yen a tun bɛ Mali journal bɛɛ kɔnɔ journal écrit ni téléso ani réseaux sociaux fan bɛɛ kan mɔgɔw nana ye k'a fɔ Kucala doyen chef muso ye jikalan bɔ a kan mais photo min bɛ mɔgɔw bolo o de bɛ journal bɛɛ fana kɔnɔ ja o fɛn ma kɛ Mali yɛrɛ la a kɛra fɔ Cameroun donc du temps o de la mɔgɔw bɛ yen n'u y'an wele parce que n ye kuma dɔ fɔ kuma daminɛ na ka tila k'a corriger ni dɔw bɛ yen n'u y'an wele k'u ka histoire fɔ u tɔɲɔnnen don n'an y'a dɔn k'a lajɛ i tɔɲɔnnen kɔni don an bɛ kuma o la muso y'a ka fɛn fɔ a ko k'ale sigilen bɛ Bamakɔ yan ale cɛ bɛ Kucala cɛ bɛ to ka na weekend de la ko nin histoire filɛ ko mɔgɔw bɛ k'ale wele fan bɛɛ dɔw bɛ k'a nɛni yen ne yɛrɛ wulila ka taa muso fɛ yen n'a yɛrɛ ka vidéo kɛ ka vidéo bila journal caman ka sɔrɔ k'a jigin ka bɔ a ka fɛn kan a t'i n'a fɔ an b'a kɛ ko plaisir gansan mɔgɔ si tɛ fɛ ni ne yɛrɛ de don ne tɛ fɛ mɔgɔ k'an tɔɲɔ pourquoi i bɛ mɔgɔ dɔ to tɔɲɔ ni degun kɔnɔ i sigilen bɛ se ka kuma dɔ k'a la k'a bɔ a kɔnɔ donc ne ka vision ye o de kama n bɛ to k'an da don o vidéo ko ninnu na quoi. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la nka an b'a ye fana Umaru mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ an b'a fɔ u ma ko videomaniw u bɛ se ka dɔ kan ta ka o yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ye tari ka dɔ kunkolo yɛrɛ ta k'o bila mɔgɔ wɛrɛ ta da la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ka to k'o lagosi e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ o mɔgɔ ninnu ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la?
et puis mun de b'u bila nin na e yɛrɛ hakilina la. D'accord. N'i ye mɔgɔ kɔni ye ka e kumakan bila dɔ place la mun b'o bila o la o ye mago sa de kɛ o bɛ fɛ k'i mago sa o jate dɔɔnin don ba mais fɛn dɔ bɛ yen ni mɔgɔ y'a faamuya videomani ko in filɛ ne b'a fɔ bɛɛ ye n ko videomani tɛ mɛlɛkɛ ye a tɛ jurumi sɛbɛn a tɛ baraji sɛbɛn fɛn dɔ de don an bɛ fɛ ka mɔgɔw mago sa n'o tɛ dutigi min bɛ yen i b'a jateminɛ videomani depuis ala ye Mali video a bɛ fɔ minnu ma ko videomani mɔgɔ si ma deli ka videomani ye ka fantan tɛgɛjɛ lagosi maa min kɛlen don ka taa baariso jɔ mɔgɔw ka sow ni ɲɔgɔn cɛ i m'u ye k'u da don olu si tɔgɔ la fɔlɔ mais videomani bɛ se jɔn ma maa min bɛ yen ni kasa b'a kɔ kasa ye jumɛn ni wari b'i kun n'i bɛ se ka mago ɲɛ ale ye videomani bɛ kuma ni o de ye i ye min fɔ i n'a fɔ ka mɔgɔ dɔ kumakan yɛlɛma ka a bɔ fɛn dɔ la ka na n b'a misaliya d'i ma sisan ni muso dɔ bɛ an kɛrɛfɛ yan a muso tɔgɔ ko Asetu an bɛ fɛ ka muso in mago sa ni videomani bɛ fɛ ka muso in mago sa muso in de tɔgɔ ko Asetu a bɛ fɛ ka u bɛ fɛ ka mankutu tiɲɛ quoi donc i bɛ taa sɔrɔ videomani ye ani a ka technicien walima ani cɛ dɔ bɛ bɛn a kan sisan a n'o bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na u bɛ mun fɔ ale bɛ kuma min tɛ se ka lamɛn quoi u bɛ baro kolon i n'a fɔ baariso tagaw hôtel la tagaw kuma kolon an ye nin kɛ kunun an ye nin kɛ tan o manamanakanw ani a n'a terikɛ de b'o fɔ quoi parce que u bɛnnen don a kan u bɛna Asetu mago sa u bɛ jɛ k'o kumaw fɔ u bɛ se ka 30 minutes kɛ kuma lankolon dɔrɔn gansan fɔli la n'a tilal'o la a bɛ téléphone ta ka Asetu yɛrɛ wele sisan a b'a fɔ Asetu somɔgɔw bɛ di Asetu b'a fɔ basi foyi tɛ yen tɔɔrɔ foyi tɛ ne la n bɛ yan donc Asetu ka kuma fana ba bɛɛ bɛ bɛn o ma donc logiciel min bɛ yen n'i ye a tɔgɔ fɔ sisan a bɛ se ka kɛ i bɛna bandi kura dɔ créer quoi donc u bɛna a don logiciel kɔnɔ ka a n'a terikɛ ye min fɔ o kumakan k'o bila deuxième position na Asetu de kumakan bɛ na première position na ka sɔrɔ k'a kɛ identique à la première voix voix in bɛɛ bɛ yɛlɛma sisan ka na kɛ Asetu voix ye mɔgɔw dabali bɛ ban k'o bɛ kɛ cogo di adamaden fɛn o fɛn bɛ kuma gramme hakɛ dɔ de bɛ bɛɛ kumakan na donc a bɛ kumakan in bɛɛ bɛn Asetu ta ma videomani bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ exporter k'a ci Asetu ma sisan Asetu b'a dɔn nin y'ale yɛrɛ kumakan de sisan a b'a f'i ye bon n'i ma nin wari hakɛ in di an ma an b'a publier Asetu dun mɔgɔ si tɛ malo fɛ malo fila dɔrɔn malo ye fila de ye mais malo kelen dɔrɔn de ka ɲi malo min bɛ dun n'a bɔra la malo fan si ma ɲi adamaden na donc Asetu sigilen sisan ale fana bɛ taa wari ɲini ka n'o di videomani ma baarakɛbali in sigilen ma donc ni Asetu y'o kɛ o ye Asetu fana mago salen diɲɛlatigɛ tɔ bɛɛ la parce que fantanya b'a minɛ a b'a fɔ wala i ka fɛn min bolo dɛ Asetu bɛ tila ka t'i ka sanu feere a b'a ci a ma donc a b'o cogo de la mais o min filɛ yen o ye mɔgɔ caman de mago sa ni o ye i bɛna mɛn nin tigi kumakan filɛ yen an mago t'o la quoi an mago b'a la dɔrɔn karisa kumakan nin filɛ yen sɔsɔli t'o la o a tigi yɛrɛ tɛ se k'a sɔsɔ e yɛrɛ dabali bɛ ban ne ye nin fɔ wagati jumɛn sigiw la wa walima jumɛn na mais o b'a sɔrɔ déjà a bɛ réseaux sociaux sanfɛ e cɛ bɛna dɔrɔn a b'a ye wala bon i ka minɛnw cɛ ka bɔ n fɛ yen furu caman sara ka sɔrɔ ɲɛ ma ɲin'a la wa ɲɛ ti don a la bilen fana quoi a b'o cogo la. Ok an ye faamuyali sɔrɔ o la Pichichi Media kɔnɔna la an y'a faamuya ko émission ni vidéo ni fɛn caman kɔfɛ i bɛ formation fana kɛ i n'a fɔ ka animatrice former a baaraw ka ca i bɛ se k'i da don aw ka baaraw la ka ɲɛfɔli k'an ye dɔɔni yaasa n'an filɛlibagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. donc an bɛ baara fɔlɔ min kɛ o ye représentation ye i n'a fɔ o ye jumɛn ye produit dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ produit caman bɛ Mali la yan i bɛ dɔ ye ka kunkolo caya produit kunna a bɛ k'i kɔnɔ k'o yɛrɛ de ta ye produit ye ka sɔrɔ olu tɛ foyi kalama produit ko la a bɛ fɔ o de ma ko représentation dɔ b'a ka miseli dilan Makan k'o bila ka na di e ma parce que ale ka mɔgɔ tɛ Makan yan e sigilen don e de bɛ Bamakɔ ale ka mɔgɔ tɛ yan n'a y'a ye société papier b'i bolo i ka papier bɛɛ garantilen don i n'a bɛ bɛn a la a b'i k'a ka représentant ye o la ale ka feerefɛn bɛɛ bɛ na e ka sira kan donc e bɛ o feerefɛnw feere donc an ka baara fɔlɔfɔlɔ ye o ye cogo jumɛn ye parce que hali sisan ani najini dɔ bɛ yen najini jɛman de don mɔgɔw tun b'a feere mais a feereli ka suma sisan sugu la a qualité dɔ bɔlen don an n'olu bɛ o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a bila ka na mais Mali la yan mɔgɔw bɛna sɔrɔ anw de bolo k'a feere o fana kɔfɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na n'a fɔra ko
an ka yɔrɔ ye fɛnɛ société de communication de SAR la o farala kan mɔgɔ caman b'a dɔn o de la quoi donc société de don société in kɔnɔna na ni nani fɛn minnu bɛ papier kɔnɔ n'i ko k'i b'o de fɔ an bɛ formation kɛ i n'a fɔ i ye formation min fɔ formation kɔfɛ an bɛ émission télé an b'olu kɛ an bɛ atelier fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ multimédia kɔnɔna na an ka baara bɛnnen don olu bɛɛ ma mais nin wagati in na an baselen don min kan o de y'an ka émission ye an ka émission ani représentation ani formation an b'o saba de kan nin wagati in na bon an bɛ formation min fana kɛ animatricew kunna a formation ɲɔgɔn bɛ kɛ flash la min ye animatricew ta ye a ɲɔgɔn bɛ kɛ flash la u b'a fɔ ko l'art de parler en public donc o b'a permettre animatrice bɛ se ka kɛ animatrice ye parce que kuma dɔw la i bɛ taa ye a défaut bɛ hali peut-être ne min filɛ ka kuma an bɛ kuma e yɛrɛ min bɛ mɔgɔw kalan fɛn dɔ la peut-être défaut b'i yɛrɛ la mais mɔgɔ si tɛ se k'i ka défaut dɔn fɔ minnu b'i lajɛ olu de bɛ défaut f'i ye mais n'i kɔni ye fɛn dɔ formation kɛ hali ni mɔgɔ ye défaut f'i ye ko ko i bɛ ka nin kɛ k'a ma ɲi i hakili b'a ye tiɲɛ don hali formation na a fɔra anw ye mɔgɔ caman nana yan minnu tun tɛ se hali ka kuma dɔw yɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko madame Bandaw parce que a wagati y'a sɔrɔ Bandaw de bɛ fanga la an y'a tɔgɔ k'o ye quoi a ko elle est timide ale yɛrɛ ka mot y'o ye quoi ale bɛ maloya kojugu mais ale bɛ bɔ yan wagati min na an ye formation ban wagati ale kɛra i n'a fɔ je sais pas a kɛra fɛn dɔ ye quoi a kɛra fɛn dɔ ye bon sisan a yɛrɛ bɛ émission k'a yɛrɛ ye service dɔ la bon an ye mɔgɔ caman former formation kɔnɔ a dan tɛ k'i ka kɛ t'i sigi télé la ka kuma Sevare Orange ye ne ka mɔgɔ former mɔgɔ 6 de ta a bɛnna salon na se ni selidenni u ye baara daminɛ selidenni dugujɛ Sevare kɔnɔna na diplôme défaut de tun b'u bolo u bɛ se yan wagati min na mais u bɛɛ nana nin baara kɛ donc u bɛ to ka dossier présenter appel d'offre la a caman bɛ taa o cogo la parce que animation bɛɛ tɛ ko f'i ka t'i sigi écran de kɔfɛ k'a kɛ quoi an bɛ formation kɛ o cogoya la. Ok o formation minnu bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan dɔw bɛ k'a lajɛ nin wagati in na a ka d'a ye ka n'a kɛ formation in fu de don wa tari i bɛ musakanin dɔ sara yaasa k'a kɛ. Komi Mali diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn mais Malilatigɛ ka gɛlɛn n'a ye cogo di ma nin faamu an tun y'a daminɛ fu an bɛ formation kɛ mɔgɔw kunna i bɛ formation kɛ mɔgɔw kunna tiɲɛna u dɛmɛni kama mais a dɔw yɛrɛ formation kɔfɛ u ye hɛrɛ sɔrɔ u dɔw mago t'e la bilen quoi parce que e y'i ta kɛ ka ban an ta bɛ yen bon directement an dun fana balo de b'an ka dɔnniya in na hali n'an bɛ ka partager donc ne yɛlɛma don formation ko in na ni maa min bɛ fɛ ka kɛ animatrice ye i bɛ na inscription b'a la donc n'i tilala an b'i ka diplôme d'i ma a tɔ b'i yɛrɛ bolo yen sisan donc n'an fana mago bɛ mɔgɔ min na k'i ta an b'o ta mais n'an mago fana t'i la i yɛrɛ b'i ka baara ɲini i yɛrɛ ye a bɛ ten. An y'a faamuya baara in daminɛni bi cɛ Umaru yɛrɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la ani a ye nafa jumɛn lase i ma. Baara si tɛ yen ko gɛlɛya tɛ min na fiyewu mais ne ye gɛlɛya min sɔrɔ o ka ca dɛ. I bɛ se k'i da don dɔɔnin na k'o ɲɛfɔ an ye. oui bon mɔgɔ bɛ to ka kuma dɔw fɔ k'a bɛɛ tɛ réseau la kuma ye mais ne ka kuma bɛɛ ye réseau la kuma ye parce que ne yɛrɛ dɔnna ne ye réseau de ye donc an bɛ baara daminɛ wagati min na a fɔlɔ-fɔlɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ parce que ne ka baara daminɛ ni téléphone de ye artiste kunda artiste bɛɛ y'a faamuya o kɔni mais public wɛrɛ minnu bɛ yen politiciens ni fɛnw ani grande personnalités olu caman ma sɔn ka sira dayɛlɛ an ye mais artiste bɛɛ an bɛ Mali artiste bɛɛ fo ne ka vidéo fɔlɔ-fɔlɔw ka taa interview kɛ ni mɔgɔ ye a bɛɛ kɛra ni téléphone de ye C8 mais kabako tun ye min ye o C8 tun tɛ ne ta yɛrɛ ne tun bɛ muso in ta kɔfɛ sɛfeerela dɔ tun bɛ Dawudabugu sugu kɔnɔ yen n famana ma je sais pas n'a bɛ yen bilen ou bien n kɔni famana ma o sɛfeerela in C8 tun b'ale fana bolo Dawudabugu sugu la donc directement ne tun bɛ taa sɛfeerela in de fɛ yen a ka ɲɛ ma a k'a ka C8 sin a ma n bɛ taa émission kɛ ni artiste masina in fɛ yen a b'a fɔ bon n b'a d'i ma ni nin i bɛ 200 di yan ne tun bɛ C8 de louer 200 donc ale b'a ka pisi bɔ a kɔnɔ donc o don ne ka simple kɔnɔ ne bɛ taa artiste interviewer mais ni sera min ma n b'a fɔ n ko bon n ko vraiment n ko fɛn de bɛ ne bolo la téléphone de don don la PNJ
pensi ko ne ma k'olu ye dɔnkilida daminɛ cogo min na ko n'olu fana y'u miiri o ma ko nin ne ka debi de munna olu b'a u ban k'u t'u jɔ tant que image kɔni bɛ bɔ a yɛrɛ image ka ɲi ni caméra dɔw ye donc u y'u jɔ an ye émission kɛ ne bɛna fana montage ne tun bɛ montage kɛ téléphone de la u ka logiciel dɔ bɛ téléphone kɔnɔ yen il faut vidéo show ne tun b'a monter o la k'a publier ne ye n ka fɛn bɛɛ kɛ o cogoya la o ye i n'a fɔ appareil ko yɛrɛ fana gɛlɛya ye fɔlɔ a baara kɔnɔna na mais olu y'a faamu mais politiciens ni grande personnalité minnu bɛ yen o si ma sira dayɛlɛ an ye parce que u ɲɛ bɛ téléphone de la an bolo bon a tɔ nana kɛ min ye don dɔ la n ye caméra dɔ tɔmɔ aéroport ɲama na quoi o caméra in tɔmɔlen donc caméra kolon de don ne fana y'a ko k'a jɛ komi aw tɛ sɔn téléphone na n'a nana dɔrɔn an bɛ caméra in présenter donc u b'a fɔ ko ok an k'a daminɛ mais téléphone de ye base ye mɔgɔw kɔni ɲɛ bɛ caméra la a bɛ yen mais caméra in tɛ mɛnɛ yɛrɛ donc an y'u caman ka image filmer n'a taara dɔrɔn c'est très bien i b'a fɔ k'a jo b'i la i banna k'i sigi min na fɔlɔ donc o de don mais fo ala nana to ten an y'o gɛlɛyaninw kɛ olu bɛna ban ala nana kɛ ten an ye nɔgɔya sira kan an ye mɔgɔw fana sɔrɔ minnu nana ni dɛmɛ siraw ye n'olu ye an dɛmɛ caméraw la ka fɛn caman k'an ye baara sira fɛ donc jusqu'à ce que an ni mɔgɔ ɲɛnamaw fana bɛnna parce que ne ni mɔgɔ mɔgɔ bɛnna ka baara kɛ ne ni ko gɛlɛntigi ma deli ka bɛn quoi ne ka baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen n'i ye gɛlɛya sɔrɔ u b'a partager n'i ye nɔgɔya sɔrɔ u b'a partager fo wagatinin dɔ la wagati dɔ nana kɛ peut-être n'i y'o fɔ o fana y'a damana kuma dɔ ye émission kɔnɔ o wagati kɛra a ma mɛn a histoire maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama ne ni mɔgɔ dɔ tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n t'a tigi tɔgɔ fɔ parce que ne ni mɔgɔ jɛra hali tile kelen fɛn dɔ kama o wagati n ye gɛlɛyaba sɔrɔ n ka baara kɔnɔna na mɔgɔ min tun bɛ ne fɛ yen personnel la a tun bɛ presque mɔgɔ 18 bɔ yan mɔgɔ min tun bɛ ne bolo ka baara kɛ à un certain moment an ni dɔw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn caman wulila k'a fɔ ko kalabanci don o y'a sɔrɔ an n'a bɛ baara kɛ bon directement mɔgɔw bɛ k'u plaigner fɛn min na e dun ye k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw kunnafoni de ni mɔgɔw ka plainte cayara ko min na en un moment i b'i retirer ka bɔ o ko la ne nana retirer o retrait tali o y'a sɔrɔ o tigi bɛ baara min kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛw clients bɛ an fana bolo olu fana siranna a kɛra olu kɔnɔ problème min ye nin tigi sɔrɔ o fana bɛn'u sɔrɔ directement ne yɛrɛ nana faamuya n kunkolo la a fɔra ko tayɛrɛkɛ dɔ bɛ yen nin carré kɔnɔ k'o tayɛrɛkɛ man ɲi bon tayɛrɛ min man ɲi k'an bɛ t'o minɛ tayɛrɛ tɔ bɛɛ ka tayɛrɛya dabila o b'a yira k'a fɔ aw bɛɛ y'a kalabanci kelen ye donc a ɲɔgɔnna minnu tun bɛ yan bɛɛ ye PCC ka yɔrɔ bila donc sisan degun nana an bɛ baara kɛ an bɛ wari sɔrɔ ni sira min ye olu datugura o y'a sɔrɔ baarakɛla dɔw bɛ n bolo minnu nana baara kama olu tora n kɛrɛfɛ parce que u y'a dɔn fɛn b'a tigi bolo wagati min na on partage mais gɛlɛya b'a kan wagati min na dɔw tun ma se k'a supporter olu taara n y'a caman wele k'u ɲininka ko mun de kɛra kuma da ma sɔrɔ dɔw da bɛɛ taara n'i ka sira ye ne fana ala minɛ k'an sigi bon ala fana ko ten bon komi e tora ten peut-être an bɛna ni yɛlɛma yɛlɛma wɛrɛ ye i ka sira kan ne nana ni projet kuraw ye ala y'a kɛ o projet marché la ka tɛmɛ kɔrɔlen kan minnu kɔni taara donc ni mɔgɔ i y'i jugu dɔn ka ban o to yen donc olu effacé don ka bɔ vie la mais an ni minnu tora ka gɛlɛya wagati ko donc an n'olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'olu de bɛ ka baara kɛ an ye gɛlɛya sɔrɔ fo k'a fɔ k'a dan kun ye an tun tɛ se ka bɔ hali wagati dɔ la k'a fɔ k'i bɛ jɔ kɛnɛma tellement que kunnako cayara quoi n bɛ ka problème min fɔ wagati ne yɛrɛ fɛ ko hali n'i bɔra n bɛ sa quoi ne dalen bɛ so kɔnɔ de n tɛ se ka na yan n dalen bɛ so kɔnɔ fo ka na wagati tɛmɛ ka na problème ban pewu o de kɔni kɛra ne ka baara yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ n ye degunba min sɔrɔ o de kɛra o ye mais mɔgɔ tɔgɔ fɔ de man ɲi kuma na n'o tɛ n'i y'o kɛ sisan dɔ fana bɛn'o ta tuguni ko karisa yɛrɛ wulila a bɛ ka a tigi dɔgɔya quoi c'est pas grave voilà mais comme technicien b'a dɔn an ka an b'o to yen mais nɔgɔya kɔni na an ye nɔgɔya sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ la quoi mɔgɔ caman bɛ ne bolo minnu bɛ se i n'a fɔ ne bɛ se ka ko dɔ kɛ olu fana bɛɛ bɛ se ka ko dɔ k'u ka so bi donc parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne bolo presque cɛlamɔgɔw n b'a fɔ olu la a mɔgɔ si tɛ yen ko min tɛ se ka ko dɔ dilan a yɛrɛ ye donc
mais wagati dɔ ngɛra hali n'a kun fɔra ko an ka buru ni sɛ dun i yɛrɛ tun bɛ maloya parce que i b'a dɔn n'i y'a dun i bɛ sɔn ka taa kaso la buru ni sɛ nɔfɛ o se kun t'an ye wagati mais bi alhamdulillah an ma ala fo quoi. Ok, an y'a faamuya. Umar, an ka émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Kuma kuncɛ kuma la sisan n'an ko ko i ka ladilikan na se fɔlɔ i balimakɛ minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ n'u tɛ ka sɔn ka wuli ka baara kɛ ko fo n ye nin kalan kɛ gouvernement kan ta i bɛ se ka ladilikan jumɛn na se olu ma ani filanan mɔgɔ minnu bɛ nin baara ɲɔgɔnna kɛ i n'a fɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn na se u fana ma u n'u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la. Donc a fɔlɔ min ye mɔgɔ minnu sigilen don so kɔnɔ n'u tɛ ka fɛn kɛ est-ce que o fɛn dɔw bɛ yen a ma se bilen mɔgɔ k'i ladi parce que n'i ye mɔgɔ mɔgɔ sigilen so kɔnɔ k'a tɛ ka fɛn a jigi bɛ dɔ ta de kan so kɔnɔ i dun b'a dɔn o tigi i bɛ k'i jigi da min kan o bɛ ka bɔ ka taa ɲɛɲini de o kɔrɔ ko e yɛrɛ mana bɔ ka taa ɲɛɲini i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ quoi parce que mɔgɔ si tɛ yen dɔw ko ten ko an ka société kɔnɔ an ka société bɛ nkalon tigɛ an ye kosɛbɛ ko ni garizɛgɛ bɛ fɛn o fɛn la k'ali n'i ma bɔ ka taa yɔrɔ si k'i b'o sɔrɔ yen f'u ye histoire dɔ créé o la ko cɛ dɔ tora a ka so kɔnɔ yen k'a ko ka ale sɔn bɛ ala de bolo ko dɔ nana sanu suru a ka fɛn fɛ o bɛɛ tun ye ka mɔgɔw décourager baara de la nkalon don n'i da so kɔnɔ yen i bɛ sa so kɔnɔ yen hali dumuni bɛ di na sigi i kɛrɛfɛ sisan e k'a sigilen to yen ko ni i garizɛgɛ kɔni b'a la a na d'i ma i k'a dun de k'i sigi ko ni garizɛgɛ b'a la a tɛna don i da o f'i ka effort dɔ de kɛ dumuni nɔfɛ ka dumuni kɛ i ti mɔgɔ si ye k'a fɔ k'a ye réussite dɔ kɛ ou bien a ye réussi la ka sɔrɔ a ma tɛmɛ sɛgɛn nɔfɛ i bɛ mɔgɔ mɔgɔ hali milliardaire n'a tigi y'a f'i ne ye samara sere kɛ ne tun bɛ samara kala kɛ bɛɛ b'i ta fɔ ten mais e k'i da so kɔnɔ yen an t'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ wele yɛrɛ an b'a fɔ bɛɛ de ma i ye cɛ o ye muso ye Mali bɛ cogo min na bi bɛɛ b'a dɔn baara kɛlen don bɛɛ ma wajibi n'i ma baara kɛ i bɛ minɛ k'i di baarakɛlaw de ma o y'o jaabi ye. Donc maa minnu fana bɛ nin domaine kɔnɔ communication n'o y'a sɔrɔ multimédia a mana k'a sugu o sugu ye i ko maa n'i ka baarakɛlaw cɛ baarakɛla bɛ yen baarakɛla fana bɛ yen ni adamaden n'i sɔnna ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ ka baarakɛla ye fɛn saba bɛ yen i b'o ɲini i b'o dɔn fɔlɔ a tigi tɛ min fɛ kana sɔn fiyewu k'o kɛ parce que a tigi y'a f'i ne tɛ nin fɛ a tigi bɛ min fɛ i b'o ɲini i b'o fana dɔn i b'o kɛ a sabanan ye jumɛn ye a tigi ka nɔgɔya ni gɛlɛya wagati dɔn i ni mɔgɔ mɔgɔ ye kalo 3 kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ni wari bɛ nin tigi kun a bɛ kɛ cogo min na i b'o dɔn mais ni se fana t'a ye a bɛ kɛ cogo min na e b'o dɔn mais baaraɲɔgɔnya kun ye fɛn dɔ de fana aw ka ɲɔgɔn ka taafan ni ɲɔgɔn ka nafan dɔn i bɛ taa sɔrɔ nin baara in filɛ yen bilahi ne bɛ mɔgɔw dɔn olu yɛrɛ bɛ anw fana ye u bɛ taa baara dɔw kɛ a bɛ kɛ kɔnɔ ko miliyɔn de dir'u ma n'u nan'u sigi ka kule daminɛ ɲɛna k'a fɔ ko nin na foyi ma d'anw ma mais baarakɛla dɔw bɛ yen olu ɲɛ t'o la quoi a ka fɔ dɔrɔn ko karisa taara nin baara in kɛ ka na ou bien a taara nin mɔgɔba in ka baara kɛ ka na i b'a ye dɔrɔn olu bɛ sigi na mɔgɔba in valeur u b'o de layɛ quoi u tɛ karisa yɛrɛ bɛna min sɔrɔ u t'o layɛ bilen dɛ mɔgɔba valeur de bɛ layɛ a taara nin fɛ yen a tɛ se ka taa nin fɛ yen ni fɛn ma d'a ma k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ka patron bɛ ka relation de ɲini avec le mɔgɔba in e yɛrɛ bɛ ka min kɛ mɔgɔba ye mais o de ma faamuya ne yɛrɛ b'a jateminɛ ne gɛrɛla mɔgɔ la nin baara in kɔnɔ o ma faamuya parce que a bɛ k'olu kɔnɔ dɔrɔn n'a fɔra ko nin ye ɲɛmɔgɔ ye fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ o tigi de bɛ k'o dun quoi k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ sigilen don ale bɛ so min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ tuma dɔ la o sara kamanagan b'a la ɲɛmɔgɔ sigilen don problème dɔ bɛ na kɛ ale ɲɛ b'a la bɛɛ fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye ale de f'a ka solution ni ale ka solution ye mais baarakɛla de kan k'a ɲini ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɔn a ka degun dɔn tuma dɔ la i bɛ n'i ye tubabu jamanaw ta k'a lajɛ i bɛ sɔrɔ baarakɛla dɔ bɛ yen a b'a mɛn ko patron degunnen don société bɛna taa fayiti la baarakɛla bɛna fɔ patron k'ale bɛna congé dɔ ta a bɛna taa 3 semaines kɛ yɔrɔ dɔ la ka na patron yɛrɛ jigi tigɛlen b'a bila ka taa quoi mais o baarakɛla de bɛna wari di patron ma n ye 3 semaines min kun fɔ ne tun taara pɛrɛ de ɲini an ka nin yɔrɔ in na ka na d'i ma parce que ni société in bin o y'an bɛɛ binnen maliyɛn ma fɛn kelen faamuya an bɛ ka filmer caméra la n'o y'a sɔrɔ ne de ye caméraman ka baarakɛla ye ne dan ye a ye ne ta ka n bila caméra la ne bɛna filmeli kɛ n bɛ taa ka caméra d'a ma ni caméra tiɲɛna n bɛ taa d'a ma a kungo de don tuma dɔ la ne yɛrɛ b'a ye nin défaut bɛ caméra la dɔrɔmɛ 20 de bɛ se ka kɛ k'a san mais tant que patron de m'a ka wari bɔ a kun kan o san k'o don a la Mali baara cogo de filɛ nin ye ne t'i maga la fiyewu parce que a se bɛ n ye ka nin 20 in san ka écrou don a la a kana bɔ ka bin pewu
mais m'a to ni patron ma gan si ta kɛ mais i kana ɲinɛ k'a fɔ ni caméra in tiɲɛna o y'aw ka baara tiɲɛnen de parce que a bɛ filmer olu la e fɛ k'i bɛ ka kɛ patron la ka sɔrɔ e bɛ ka na aw bɛɛ de mago sa maliyɛn ma se ka min faamuya o de ye o ye fo mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔ si tɛ wolo tɛnɛ ka kɛ fɛn ta ka taa o tɛ kɛ quoi dɔw fana b'a la ko non ko an ka taa ko n'an bɛ taa k'an bɛ se e bɛ fɛ ka taa Kayi i bɛ Segu sira fɛ i bɛ taa lahara i tɛ Kayi ye ɲɛna ayi o tɛ se ka kɛ fɛn dɔw dɔrɔn de don an kɔni b'o wele-weleda de kɛ baarakɛla bɛɛ ye nin baara in filɛ nin baara tɛ yen i b'a ye a yɛlɛna k'a ka nɔgɔn ni baara bɛɛ ye ni mɔgɔ y'a ka filmeli kɛ ka t'i sigi a bɛ k'a monter tuma dɔ la hali appel n'a panna fɛn dɔ kunna n'a y'a exporter i bɛ taa sɔrɔ o espace finmani bilalen bɛ yen f'a ka tila ka segin a kan donc i b'o kamanagan na e bɛ i ka baarakɛlaw fana bɛ ka min da i kan i b'o kamanagan na a tɔgɔ ye di e ni émission kɛla minnu bɛ na olu fana bɛ k'i wele u ka fɛnw nɔfɛ i b'o kamanagan na n'i sera 70 ans ma fa bɛ don i la Ala kana fa don donc o ye cogo min na dɔrɔn fo bɛɛ de k'a faamuya ni mɔgɔ kɔni jɛra ka baara kɛ a ye fɛn saba fana wele ɲɔgɔn na an ka kɛlɛ an ka diya an ka bɛn o saba de b'a kɔnɔ donc fo an bɛɛ ye maliyɛn de ye n'an ko k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ni dusukun de ye da tɛ quoi donc o ye ne ka ladilikan ye k'a fɔ bɛɛ ye. Merci beaucoup Umar ninnu kuma ninnu diyara an ye kosɛbɛ nin bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na ayiwa an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen bɔra k'an balimakɛ ka kumaw lamɛn ninnu ye kumaw ye minnu bɛ dusu don an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen wa n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ a la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina min ye an ka Mifa production ye a y'aw abonné an ka chaîne na aw k'an ka chaîne de notification cloche de notification activé o la ni an ye jɛmukan o jɛmukan bila aw b'o sɔrɔ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran